An lamɛnbaaw ani an filɛbaaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni ɲankuma. Bi wulada in na kunnafoniw la fanba bɛna la tali kɛ min na o ye seli tɛmɛlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔw bɛ cogo di. Maaw taara wa u ma taa de. Ayiwa ni kunun ko sulu salala bi ko fisara dɔɔni. Kɛmɛ ganani ko maaw bɛ ka ba la dɛ. Binani ganani tɛmɛnen kɔfɛ ani 50 ganani ko min ye 100 ganani ye Bamakɔ kɔnɔna na bi ko mɔgɔw bɛ ka ba la. O kuma cayalen don. Kelakaw fɛ Maninkala kɔnɔna na Energia maaw olu talen don ni fɛɛrɛ ye yaasa u bɛ se ka courant d'olu ma. DBT Tɛngɛrɛla kɔnɔna na Mali ale ni Côte d'Ivoire kajolokaw olu ye dancɛw ka ɲɛnajɛ kɛ n'o o ye journée de frontière ye. O kɛra Kɔrɔwarikaw fɛ yen. An ka dulatilakɔrɔ Adama Kulubali police ale y'a da don farikolo ɲɛnajɛko kuma na. Ɛgiliw ka dege karamɔgɔ kura ɲinini bɛ sen na. Mali balontan yɛrɛ bɛ ka ɲɛnabɔ cogo min na bi fo ka taa se a bɛ entraîneur min na nin waati in na n'o o ye Agiosɛr ye. O denmisɛnninw a bɛ k'olu ka entraîneur min kɛ. Burkinakaw fɛ yen u ka jamanakuntigi n'o ye Ibrahim Traoré capitaine ale taara u ka télévision soba la bi ka taa maaw hakili sigi. O kɔfɛ ka sɔrɔ ka taa conseil des ministres la min bɔr'o la an na o da aw tulo kan. Fransikaw fɛ yen Diomaye Faye n'o ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ye ale bɛ taamala ye nka ni Macron ye ɲɔgɔn ye ka ban u jɛra k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛnna Sénégal ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ balima baaraw bɛna kɛ cogo min na. Ayiwa k'aw ka gouvernement cira dɛ. Wari m'u fara minnu bɛ tunga fɛ ko dɔ taara wari min o ye 5 don fiɲɛ na n'a ye. Amara ne m'a fɔ ko ne bɛ ninnu dɔn ko ninnu tɛ se ka fosi ɲɛnabɔ ko ne bɛ se ka min ɲɛnabɔ ko ninnu tɛ se k'a ɲɛnabɔ. Ko wari min bɛ ka d'u ma k'u k'a don sira min fɛ a wari si tɛ ka taa o sira fɛ. I bɛ burudamɛw dɔn olu tɛ don ko la ni musaka t'a la olu y'u fila y'u fosi ka bɔ a la k'olu t'a la. Gouvernement maa 7 dɔ bɛ o nata ma dafa o kun ye jɔyɔrɔ dɔ ma a ma mɛn o fana ko n'o nin de don k'ale t'a la tuguni maa minnu b'a kɔnɔ yɛrɛ nin y'a cogo cabalen ye sa o. Wari fɛn fɛn dir'u ma a si ma s'a se yɔrɔ wa u yɛrɛ y'a bila u yɛrɛ jufa kɔnɔ. Tubabuw fana ye jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ninnu tɛ maa kisɛmanw fana ye. Cogoya foyi tɛ ninnu bolo nka lawula min kama a tigɛna barika bɛna bonya dɛ parce que waribatigiw b'an ka jamana kɔnɔ yan minnu bɛ nin ko in na setigi dɔw bɛ a la parti politique ba dɔw tun bɛ a la n'a ko k'u ɲɛna u bɛ n'u kun bɔ k'u kunbɛn minnu taara bila a ko ɲamaya la n'olu bɛ ka ɲɔgɔn furu fara wari nɔfɛ o n'o ko tɔ nɔgɔya kosɛbɛ. Guinée Bissau ministre 2 ye walan sɛmɛ ye. Bangladeshikaw fɛ yen sanji ale ye tiɲɛni kɛ sanji ko kuma an ye nin fɔ dɛ. An kɔni ye kangari da an ka jamana ɲɛmaaw ye ka dɛsɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ kunun ta in yɛrɛ a bɛ kangari da bɔ. Ayiwa nin y'an donkan ye sɔɔni sisan an bɛna n'a walawala aw ye. Jani point MLFM ale sanfɛ bi ye alamisa ye juin kalo tile 20 san 2024 ani 4 kunnafoniw kɛnɛ nin ye ale sigilen ye. Wolomasiri tabaw k'a daminɛ Kidalikaw fɛ yen ka taa se Indelimani ma Douanza Soso bɛ
bamanci wale ni juga wale ka wa kole no ka finya tika ula fa ambela jilen fe ni wati na minye arme yi ale ka bara ba mu ngoni mesena sa o layini bare munye seno be saka ke chogo mina minye maunu bulo mina onyo ulu be saka lafia chogo mi no ya soro kidal fanta ola mawbe ka kuma chama fo ala amara ama ira mogola ka fo ku ka taw ka chila sabula minye kuma jantigi taw ni kuma haglin taw ni kuma munun tesigi senga ubeka ulu de fo ko ulu nyami nyana abe bara fanfe bamanci wale ke ba munun tunyala ko be duru dunga ta fiena arme abela jelembo bara la peu mama baga mama se mama bi maka mamunu be no dugula de onye hera ni bade ngo foi ma ulu soro fona kara bamanci jagulu munun tumbe u foi mablu konnana ka ira ka fo ko dugu jugoro mugudo o koni pereda abe bara fanfela la ni nye bamanci jagulu do yo lugo ko ulu yo ke ngalo kuna foni yere fana ni ya sege ka tuga fanfo ba ira ka fo ko ulu te nga wuli ka jom me sena arme wolo amara aduguma bara ka dogo ye kosebe ye fanfe malini Algerie fanfela bara bela jidem ka keni dronu aleni eluko ye I kumbo eti dugu dogo jo mobilier ite marchandise ta mobilier ni ye minye no nyofo mali arme amara ko gouvernement ni mungun sigira nugo kuba on nyagari labo kama bo karila kan tenen soro akono ma fla ulugo kulu tala tukuno le buruda mewe anake ale de tumita war mine kana nae ka sarada waka tugumina fongo nyongo na ye war bara la sabula na fo president rebla ko kata war do no fo musaka ma se bela jelema u karle le flane nyana niye buruda me flan ya ira ka ko ulu bi sini uluti jegulu na tuguni ulu sendala ubulu tala do fona kun tarufe ko ubu ulu bla joro do la nulu kunganga tu soro shisi nga koma ko karata ulu ko kulu na to sigoro la folo yaere warbina na di mamunu manafra ko ka million fla sabadi mo be wake me chi oma ulu funa yo mina ko ulu duya bamanci wale ni jekulu wara we maube ulu funa kunga tali ubara ka nga ke amara anyamina tro gwermai ne ma fena ngoni ne blagata sis ne bisa mi nyina bo no ndise ga nyina bo ma kisema ni ya ebe floba parce que fait no redu to abute fo di makata koloshi iyere fe mogo de o de bi koloshi uluka warla uyaye ka fo cherere la nunu te fo ko uluka warko wa mawre mu bla nyona we o to abukele no u bla nyona na kunga ukunte pumawo uyaye de ka fo nunu te se ka papa ga nyene wo foi alu yere tokola ko tsega nyene wo bama ya nga gara dusuka shere parce que ma chama men ko njugoro jiju karo sala lugun sigilo no ku kono femi binya amara ani minti nyanga jamana kono dole no sa uye mini soro o garsiga do ko ni fara tungarange o kai tungarange mun ni mamige famige bamige ira de wula ira ni ka ko ka chuko ka tani ira te hue ini ma shiti nyana ira kelengo la ka nya ka dama ko bara damne na kunu no tunye arabai ma chama woni sensumara bangi ulu do ye baraka kunu nibi fasoga chaka jagulu do funa be ulu funa baraka ibado ngabo ko sharia banga jamana kona ya ko minye seli donye ulu dugusa jawma na be baraka do makoko ka singa na fiyan boy ya sa mawo kana cholo odela seli benan tenema tarata uyo fara ambulo de la mawo se ko la fiyan bo chugomi ngal sa do ma segide nin tenen rete sa ha bara kon te se ga nyama jo nganye mina koloshi oye ka fo bankiu ulu kon tara dogotoro so barakelaw ulu fana chaman tara ka tuga barakero la nganto sa fono tara on contrôler sinina nous fana démissionner nan jigina on sont fini on sont terminé donc ko dogotoro ko kulu fo kiri tigila maw kulu fana barake no justice communication mogo aleni dogotoro kata se mamunu be nube banki ula kulu koni sera kosebe ulu jama chara ni beta keme sera dala ulu e biolo vlasro an ngoni an bi soni baraka ro ni nyanje tade anglendau do mana raga wadugula fulo ramara ko non ko barada ile 7h30 do nga 7h30 ni tle fly no mama chaman soro ede
n'an bɔra yen seli hukumu kɔnɔna na Chinois ka lasigidenso min b'an ka jamana kɔnɔ yan ale y'i bolo fa k'a to sigida 5nan na Bamako balo ni da dumunifɛnw u y'olu di sa ko k'a di maaw ma se tɛ maa minnu ye baara in kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra Chinois ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ ale fɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye waleya in ye k'a kɛkunba kun ye min ye o ye ni maa kofɔlen minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye n'u bɛ sigida 4nan kɔnɔna na n'o ye Amadu Watara ka maaw ye olu bɛ se ka boloma dɛmɛ cogo min wa u y'a yira fana k'a fɔ ko nin waleya in a kɛkunba kɔni kun ye bɛɛ lajɛlen ka se ka seli kɛ sa Sini jamana ale ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Sini Sihɔnw ye ale yɛrɛ tun b'a ko kɛnɛ kan ka fara Amadu Watara ka respond ni ale ye sigida 5nan maire ye ka taa se maa minnu bɛ yen ni degun bɛ olu la sa k'olu kɔni cɛ u y'u bolo fa k'a to dɛ 13 millions y'o de don da dumunifɛn na ka di n'Ala sɔnn'a ma kibaruya in an y'a sɔrɔ ka bɔ maa minnu fɛ o ye an yɛrɛ ka faso ka cakɛso ye n'o o ye lesɔr ye ale de ye kibaruya in di baɲumankɛtɔn min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Energia Mali ale kɔni bɛ fɛ ka dɛmɛ ta ka don Kela musow ma ONG in ale ko sa ko min ye yiriwali kuntalajan ye ka taa se ndiko ma n'aw b'a fɔ ma ko courant o bɛ se cogo min na ka ɲɛ kosɛbɛ Kelakaw fɛ yen u kɔni taara sa ka taa baara kɛ ni a ye dumuni bɛ cogo min fɔ a ye améliorer la musow olu bɛ se k'o kɛ cogo min sigida la kangaba ale kɔnɔna na waleya in kɛkun kɔni kun ye min ye musow yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati in na Kelakaw fɛ yen bayɛlɛma ko ta nasiraw la ani ka kɛ ni dɔgɔkun kelen min sigilen don ko sigida lakanako kama n'o ye 15 de l'environnement ye k'a bɛ tali ko la amara an tɛ nin foyer dɔ ɲini an to an ka dumuni kalaya n'a ye k'a ka fisa kosɛbɛ dɛ Kelakaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin waati in na ko ni kɛmɛ b'i bolo ko baara don dɛ Bajalan tura la sigida 2nan kɔnɔna na o don ko kamalennin dɔ Sɛlɛku Mɛlɛku ale y'i kari ka don butiki kɔnɔ ko sosofagalan 2 ale ni alimɛti boîte 1 ko ani jinimere wa an t'a dɔn mun de warimisɛn kɔni kan ka segin a ma kɛmɛ don butikitigi tɛgɛ a n'ale ka sin ka girin ka da cɛnin kan o kuma e m'a mɛn ko nin ti minɛ wa k'u kari ɲɔgɔn na cɛnin fana a ka dɔgɔ nka n ti jɔ ye dɛ a fana y'i jɔ a jɔyɔrɔ koyi a ko ne ko e ma o kuma e kunkolo de tɛ yen wa n ko ne ka kɛmɛ in ye kura de ye i bɛ se ka ba kɛmɛ kɔrɔlen ni kɛmɛ silen na nka ne ka kɛmɛ ye kura de ye n'i ma sɔn dɛ u y'a da tulo la k'a da jaba la ko fo mɔgɔw de nan'u bɔ ɲɔgɔn na k'u ko kɔrɔbɔrɔ butigitigi m'a fɔ kɔrɔbɔrɔ butigitigi don k'u ko butigitigi ko daluya jumɛn de b'e bolo min na e tɛ kɛmɛ gana minɛ i bɛ se k'o fɔ anw ye wa a ko an dafɛ jamana in bɛɛ la a tɛ ka minɛ o ko a ma k'a taara dɔgɔ dɔ de jɔ ye wa a ka fɛn dɔ de bɛ yen tiɲɛna maaw ye cɛ la faamuya nka wari sarala cogoya wɛrɛ la a ma sɔn kɛmɛ gana in na dɛ wa ko bi sotarama kɔnɔnaw la ni Kati yɛrɛ de ta ka jugu n'a bɛɛ ye Kati ni Ɲoro fɛn fɛn kɔni ye 40 gana 50 gana 100 gana nɛrɛmugu in kɔni bɛ fɛn minnu na kɔni o tɛ minɛ nin dugu ninnu na bi dɛ donc sisan sa maaw de ko k'u k'a lajɛ ɲɛfɔli ka se ka kɛ nin ko in na n'o tɛ ko a ko faamuyalen tɛ bi fiyewu an ka jamana kɔnɔ wa muso dɔ fana ko o fana ni maa dɔw fana karila ɲɔgɔn na Katikaw fɛ Darali la ale fana ye jisuma de san jisuma in a na kɛ minan tun bɛ muso la ale y'i min k'i fa tuma min a ye jɔ min ka taa fɛ k'u fɔ ne ka wari d'aw ma ale ye wari bɔ yɔrɔ min na jitigiw k'a ma ko o tuma k'e tɛ yanga ye dɛ ko nin tɛ minɛ maa si tɛ bawo i y'a falen ji la a ko n'a y'a minɛ o don n'a y'a minɛ o tɛ ale fana sina ka musɔrɔ bɔ a kun tɛ k'i cɛsiri a ka wari filɛ n'a b'a bɔ a la a y'a bɔ a la n'a t'a bɔ a la a y'a to yen fo douanier dɔ de tɛmɛtɔ olu sama ka bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ k'a fɔ sa denmisɛnnin ninnu ma ko komi aw bɛ ne dɔn n bɛ 5 d'aw ma o ye tanganan d'u ma u y'o minɛ bawo k'i ka kisi cogo filɛ koyi Amara fanga ka wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ sɛgɛ bɛ cogo min n'a fɔra ko nin wari ninnu tɛ minɛ a bɛ gɛlɛya anw kɔni fɛ a ma se yan fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka n'a se yan yaasa ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na san o san jamanaw dancɛ o tɔgɔla don o bɛ sigi Mali Zeyina an ka sous-préfet
n'o bɛ kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen ale taara DBT u bɛ Tɛngɛrɛla mara la Côte d'Ivoire ale kɔnɔna na ko Mali kɔni délégation ba min sera yen a mara k'a kɛra bonya ni karama ye ja ninnu yɛrɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛ kuma bamanankan na cogo min kajolokaw yɛrɛ kɔlɔnjɛbakaw yɛrɛ fana b'o bamanankan kelen de fɔ i b'a dɔn bi n'i bɛ fɛ ka taa Côte d'Ivoire sira min ka surun a i bɛ tɛmɛ kɔlɔnjɛba de fɛ n'i ye Zanjɛbugu sirafara bila i bɛna se kɔlɔnjɛba sirafara ma i bɛ fara ka taa ne kɔni ye yen sɔrɔ n ye Kajana ye ka ban on s'en Côte d'Ivoire donc ko ɲɛnajɛba de kɛra Tɛngɛrɛlakaw fɛ yen k'u yɛrɛ ko ni Ala sɔnna a ma san wɛrɛ ta u bɛna n'o kɛ kɔlɔnjɛba yaasa a ko bɛ se ka falen cogo min an ka kɔkan dulatila minnu bɛ yen olu ka kɛnɛ min sigilen don an ka faso cakɛda ka kunnafonidi gafe fɛ n'o ye l'histoire ye ale kuma di Adama Kulubali polisi ma polisi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ale kɔni tun ye défenseur ba ye aigliw fɛ a kun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Eric Sékou Sall ka bilaliko kuma a ye dɔ fɔ o la équipe nationale yɛrɛ mɔgɔ ta ka gɛlɛ cogo min fédération malienne de football o maa tɛ mɔgɔ la cogo min a n'o ka kow kɛcogo a y'i da don nin bɛɛ la fo kana se a bilama ale yɛrɛ kɛlen don AGSR o entraîneur ye n'o ye Faransikaw fɛ ye polisi kɔni ko dɔ kɛra ten sa Mali yɛrɛ ka maa ɲini maa sɛbɛn min bɛ se ka balontanko yɛrɛ de ɲɛnabɔ Mali la ale ka laɲiniba o ye l'histoire ale kɔnɔna na ko ŋunu kumaw tɛmɛnen kɔfɛ kɔkan kibaruyaw la yebali fɔ ani kuma jatigitanw olu lakalen kɔfɛ Faransi kunnafonidi siraw fɛ ale ni bɔlɔlɔtigi minnu tun bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔna na ko min ye capitaine Ibrahima Traoré ye sɔgɔmada in na a bɔra kokura a bɔra a taar'u ka télévision soba la ka taa yen mɔgɔw lajɛ k'a yurula k'a fɔ ko ko ni maa min ko maa tɛ fanga la k'o kana fanga ta k'a lajɛ kɛ n'i ko maa tɛ yen e tɛ taa ta sa i k'i sigi n'a ye o kɔfɛ a ko waleya min kɛra u ka télévision soba la k'a b'a ɲɛfɔ u ye k'u k'a faamu ko maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ bɛ télévision soba maaw lakanali ko kunna olu bɛ ɲɔgɔn nɔrɔ bila de nɔrɔbilali de senfɛ dɔ kɛtɔ k'a ka marifa k'o sonsoli ko k'a ko kiriw yɛrɛ na ko gudun yan ka di yen ye capitaine ko maa fila min kun jɔlen don ɲɔgɔn kɔrɔ olu joginna min ye maa wɛrɛw ye olu fana joginna ale yɛrɛ ka faama sigiyɔrɔ la sa n'u b'a fɔ yen fana ma ko Kuluba u ye maa ninnu ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'olu furakɛ ORTB maaw k'a bɛ nin f'u ɲɛna u k'a dɔn k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ kun joginna k'u bɔra dɔgɔtɔrɔso la k'u taar'u ka so k'u hakilila tigɛ ko ale kɔni nana sɔgɔmada in na ka na f'u ɲɛna k'u hakilina kɛ kelen ye ko roquette ninnu filɛ nin ye ani fɛn minnu filɛ nin ye n'olu nana se u ka yɔrɔ ma ko u bɛ Ala tanu de fɔ ko sabula ko maa ni ma to a la ko a kɛra ko ye ko min kɔni maa minnu joginna olu bɔlen kɔ a la ni faso yɛrɛ y'i jɔ n'olu ka ko bɛɛ ye ko a kɔni kunnasiri bonyana kosɛbɛ a n'a misimisi k'a b'a ɲini baarakɛlaw fɛ n'o y'u ka Radio Mali baarakɛlaw ye k'u ka baara kɛ ko ale capitaine yɛrɛ kɔni ko ale yɛrɛ sigilen don nin ko in kan kosɛbɛ ko yaasa an bɛna lajɛ Seydou Oumar Traoré ale bɛ délégation na u bɛ ka taga nin waati in na Sikaso Seydou Oumar i ni wula Seydou Oumar aw bɔra Bamako bi k'aw kunda min ye Sikaso kan Mali dangele ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye colonel Asimi ye ale kan ka taa ye baara caman na sira bɛ cogo di ayiwa kuran bi fo ka Jani MLTV lamɛnbaga n'a filɛbaga bɛɛ fo u bɛɛ tulo b'i la Mali fantan naani bɛɛ ani jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen tulo b'i la i y'a fɔ cogo min na an nana Kɛnɛdugu faaba la aw sera ka ban de an sera o ja lamini faliw bɛ sa kɔngɔ la yanni e ka na u bɛ sa kɔngɔ na dɛ parce que an sebali an bɛ kɛnɛ kan yan ye Kɛnɛdugu tɛ yan Kɛnɛdugu don an bɛ kɛnɛ kan yan san y'aw kunbɛn wa ou bien aw bɛ ka san kɔnɔ de anw bɛ ka san kɔnɔ anw ye bamananya kɛ an ye san bila kɔfɛ la ayiwa jamanakuntigi kan ka baaraba jumɛn kɛ Sikaso ye Kasuma an bɛ Ala fo k'Ala barikada an ka jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goyita ye le colonel patriote bâtisseur oui a ye baaraba caman kɛ Sikaso yan
an bɛna na ka na minnu promokari a baara fɔlɔfɔlɔ o ye Sikaso dugu k'a kɛ comme Bamako kɔrɔ e famana Sikaso ma de ne bɔtɔ bobo o don ne tɛmɛna ne kun ɲɛna n ko Côte d'Ivoire bolofara dɔ don n ko ne ma ko yan ye Sikaso ye Sikaso don i ma fili Sikaso don anw Sikasokaw an mago tɛ Bamako la bilen han n ye yɔrɔ in ye cogo min parce que fɛn o fɛn bɛ Bamako a bɛɛ bɛ Sikaso yan Seydou i b'a dɔn ne ye yɔrɔ 3 de dɔn Sikaso u b'a fɔ min ma ko Mer Pont Manakalani ani Locho ninnu bɛɛ tununa ne na nin bɛɛ tununa i tɛ nin zi ye bilen ayi ninnu si tɛ ye u ko min ma voirie urbaine ka Sikaso kɛ duguba ye ka sago Bamako kan an Bamakokaw yɛrɛ an gɛlɛyara han n ko yɔrɔ in a bɛ k'i ɲɛna ko yan tɛ de n ko ne gɛlɛyara ne yɛrɛ tɛna bilen ne bɛ to Sikaso yan kana kɛ ten dɛ lamini faliw b'i kɔ koyi n ko samiya selen don n'aw sɛbɛ don an n'an sɔrɔ yan e t'a ka nɔgɔn ne bɛ sankulukan dɔw bila ka taa u b'e lasegin ayi misiro kelen ye misiro kelen ye hali an bɛ tɛmɛ nka misiro ye o tuma u ko min ma voirie urbaine o ye sira belebelebaw de ye minnu n'olu labɛnnen don Sikaso kɔnɔ ka Sikaso dugubaya awɔ n'arɔ fɛn dɔw tun tɛ Sikaso y'olu sɔrɔ i b'a fɔ fe o ye tiɲɛ ye fe bɛrɛ tun tɛ Sikaso fan bɛɛ kɛra fe ye sisan k'a ti sagana Sikaso fe ka ca ni Bamako fe ye parce que siraw dilanna k'u bonya k'u fɛrɛ e na to Sikaso ye sa o ka kanibɔbaw senni k'u jɛ Sikaso jɛlen don hali n'i ka dumuni binna dugu ma Sikaso i bɛ se k'a ta ka dun bi tiɲɛ yɛrɛ la n tɛmɛna dugu in na n yɛrɛ kun filila a ma minɛ donc jamanakuntigi colonel Asimi Goyita a y'o baaraba kɛ a ministre tun bɛ maa min bolo e y'o dɔn de Madina ta de Segukaw ka Madinɛ Biriga Seri Madinɛ min bɛ surun n'a ka dulokikan tɛ minɛ Biriga Seri Madinɛ donc fɛn min ye baaraw ye u ɲɛna ɔnzɔn Sɔkɔla kɔnɔ Segu voilà Sɔkɔla kɔnɔ o ye dugulenkan ye donc o baara minnu kɛra Sikasokaw yɛrɛ kabakoyalen don an selen an ni jeune fɔlɔ minnu ye baro kɛ olu ko comme a dayɛlɛli nana kɛ mois de juin na u bɛna da la ko ni avril kun don k'u b'a fɔ ko poisson d'avril don ko président bɛ sɔn k'a ta ka taa n'a ye Bamako tellement que baara ninnu ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la donc an bɛna ka na olu baaraw dayɛlɛ o ye sirabako ta sira ye o ye fɔlɔ ye filanan Sikaso stade Babemba stade Babemba Traoré kɔrɔ a fɔ man di a tun tɛ se ka ye koyi n'a fɔlɔla ma faliw de tun bɛ si ye o faliw de tun bɛ si ye mais sisan a dilannen bɛ k'a ɲɛ ne yɛrɛ ko n ko est-ce que anw tɛ si stade kɔnɔ yan o y'i sebali ye hôtel la fɔlɔ ayi anw ye stade ka ɲi ni hôtel ye o a dilanna k'a ɲɛ bɔlɔndɔnaw bɛ lafiya yɔrɔ min na e t'a to fɔlikɛlaw ka si ye i ka t'i siyɔrɔ la donc o bɛ cogo min na Sikaso kan Babemba o fɛnɛ ka o sécurité renforcée Kancɛba n k'a fɔ Kancɛba awɔ an m'aw ta sa o kɔrɔ a faamuna a bɛɛ ye kelen Babemba ni Cɛba kɔrɔ ni dɔgɔ tɛ wa a bɛɛ ye kelen bɛɛ ye kelen donc dispositif dɔw kɛlen bɛ o ye sɔrɔsi ko ye o ti walawala a ma t'o ɲɛfɔ maa ye o nka kabi a donda la n b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ yan min ma fɔ o ye tiɲɛ ye donc o bɛ yen naaninan samiya daminɛna baloko bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ Seydou n'i y'a mɛn Mali sɛnɛ tɛ wa sɛnɛ don sɛnɛkɛlaw ye kulekan bɔ jamanakuntigi la colonel Asimi Goyita o hamina ko ye fɛn minnu ye anu b'a fɛ ko minnu ka k'u ye ɲinan samiya in na jamanakuntigi bɛna ka n'o baaraw de olu minɛnw dili n'o baaraw kɛli daminɛ sɛnɛkɛlaw bɛ se ka wasa sɔrɔ u sigiyɔrɔ la cogo min na nin ye kumaba naani ye n bɛ min f'i ye komi nabali kana fisaya ni nalen ye a tɔ bɛ n kɔnɔ n b'o to yen sini ka sini kɔnɔ kana ɲina Radwan ka malodi kɔ dɛ balodi c'est commissaire à la sécurité alimentaire Radwan o kɔni
kambo Bamako fo kan Sikaso ene mor ku ko be kana Sikaso to be kana ti ha ne ko ngoni mi ta jamana wala de balwa ko ay tabina di Sikaso ya abeda die wako adobita Mali fantan nani bela jele da region tan ko non to be gouverneur beta e fana wuga papier mi nay oh donc o fene o be o malo di babia oh donc o fene ko bele ba samula ni borola ngolo te jore ate jore salo samya manya yoro chamana manya kongo be maula oh asimini balo na ledu ne beta fa ni balo bitao voilà donc o fene o dili babina ke aywa ngani masi manife kana nyini ngane ishi debe engo ami jatikila nyini na Sikaso ya awti se ga dese jatikila ka madame le gouverneur toyi ay gouverneur ko na nabi nyaye awti se ga dese jatikila ka Khalifa Sanogo toyi ne bi jatikila mi ngoni jite koyi awti se ga jatikila ka blo cinquantenaire toyi oye che ne be jatikila mi ngoni jite ne be ta don ishi de be ka no fone ka antenne ka de toto bila ka soro dro sedo amifo ne be la mito ya ama fosa ngo kambe sinini ala sonama nala soro iba kunguna nyenye be soro nala sonama ala ga segina o nyumai ane mi fene po Sikaso mobiliser lendo ay Sikaso ko fa ka kai record de bati sai ke ali Sikaso ka munu be Sikaso dugu kono nu wora Sikaso dugu kono ka ta seli ke dape dugu wora la u faso la aha apere na lendo jamana kundigi kumeni kama donc jamala hauta de be mobilisation ba de be Sikaso jeunesse Sikaso jamana tilaw Sikaso a masake dugu fa temena a jeunesse na makoro almami ni muso be de mobiliser lendo parce que asimi mi ta boya Sikaso ka wakilima kera ay baraku ye voilà donc ko ne vle awa sedo amifo awa nala sonama na nyogon soro wati werewla inshallah mo be sika kuna fonu nyuma soro ala ga tani ga segi no gara ami ko ci famuna ci yera ci sira seyro abala merci beaucoup ato anyi ko ramzo yede abaye ala parce que sira ko madna kibara ma ate dore la yele ko mba wele sisa anga ye akana anga Bamako sira ko fene nyana bode nga awda be nyanye sisa wala bazi da fae nala sonama do te nay no doro daga gungo ate jade Traoré merci Traoré niye Seydou Oumar Traoré Bawle FM nyamaba ale ni délégation ba olu bora no kuna fondilaw ye an rega fala keta ba ala président somada na nya kuma fo avec kunda Sikaso ka sibirido amara ateke bashi na nabina na dese sabula kaikaw ye jama min bo Sikaso ko kalu fe ko record de bati ame sey kana sa Burkina ka o fe ka iraka fo ka wolu masri tabaw fana kibari o iraka adiga iraka fo ko wale amunu forasa ka keni uka jamana ye no yuga sura suka ko ngalo ye ka fo ko kibara kolomunu kumeka tume bololo sa avec baraja tikintaw ni kuma munu kumeka fo jamana chama na fundi gafe u fesa ko ya iraka fo ko detachement do ko o bora malila ya malini irishu kulu tare no buluma donge ni wati na Burkina ka ko ngalo ye ulu koni sura su Mali Burkina Niger u bulo be nyambulo detachement ko kuma reta la koy ulu be baraka nyam fe 100 kalota ani fla donc ma kana fo kibina na iseno ola ko kenya kala boy ko ko reyi Guinée Bissau ka u fe amara mi ye Guinée Bissau jamana kunti ye alega parti ani parti belebele bambe baraka nyongon fe sa no yuga premier ministre koro no nambiam ka parti ulu mawya iraka fo ko ulu be gouvernement barada bla peu api PDGB ya ira ka foku ka prem uga ministre flambe gouvernement na kuluga walance me ulu walance me ministre me demsoro ni farko ngire jani seko ni dongo kuna ulu ko ni flabela jile walance me ka ira ka foku usembora ko ina ko wa ko minye parti nye kwa joro ka bo ale de ba to minye Umar Sisoko anbalo e a joro be buya ko so ka wasablon kon nana chad ka fi anya ira la ka foku mugu bondo Dakar lai mugu boyin tasma ba de wulila ale kon nana ni kalo en kletan kon to kunungo uya ira saka fo ko ma kononton o de nitura wali an sefe ma binani ani woro ulu koni sebe koro jogina amara Arabie Saoudite kaw uya ira ka ko hiji ko ale bana pew hiji nyinantai
min ye funteni lahawtamu lamagangaw fe ay tieni ke kosebe tieni min ni adara wulu buyana kosebe nga Mali ale ka ma fla de tora ala ma folo min fatura Mali la o kara Madina kaw fe o muso ye flana ale koni kera o ka dugu in toga di Arafa keneka amena anga chedin soro no ye Jawara yi Jawara ale be keneka yi ale min soro anga jeka o fle ka keni Mali hijido nga bara to labaw ni makan konna na yanu kan ali damne Bamako ambalma assalamu alaikum amaw funinga wonma do Mali o jefa befe alhamdulillah rabbil alamin amin maka Mali hijido ne filial gouvernemental alhamdulillah anga ejido ambe tawaful ifada banin ko fe no hiji tawafu ya ambalma amina alfuma ko masaa ya abukani safa wal marwa donc safa al marwa amina ulani watina alhamdulillah rabbil alamin kana safa ke kana marwa ke hiji tawafu tawafu temin ko fe no tawaful ifada aywa niyaye safa ni marwa aywa tawaful ifada temin ko fe bi arabadu ya baina je kalo kleta ani kolonto le 19 juillet 2024 selba kalo aywa akletan saba odam nerade kada ga ay tawafu damne wasa min ba mardi la aso minu masido te mardi si ça minu temena am 2h du matin na mercredi 19 juin 2024 selba kalo kletan saba safa ani marwa ambalma aslameu Mali igido ubela benibo kama ni watu na koke okmamino baradam ni inshallah safa ani marwa abo isaudo Nabila Ibrahim ana musuna de oluka isaudo amino togmani wati na ameta safa kasenga ta marwa inshallah okma o imaju amena beira aula surtout gouvernement ga egido filière gouvernemental abebe kan barain kan wati na docteur al imam Ousmane Solou Traoré amba fuka do kai ali anga nyemo ni barain na ambalma aslameu abebe safa ani marwa akulu bolila abebe mamun me ga fonu mangane wal mamun shibik avance lembado abebe kusuku woto kono uka pousser ka kanu wona bebe sharala ni mangane kana force kadaka safa ni marwa akajan walla akajan yo surumante okuma ni mamin kakene ebse ka tokoma ngani mangane woto numbe no ibi sigi woto kono bi pousser ka keniye islamia sharia nogoya do gelate namba e fana ka fo do te so uma oluba miri ka fo nu sigi woto kono ka ke ga yibe chien ateji chien o de ka o se ka ki ka dese kwa kada ka do ba dam no be dese o siga beke wode masika wolo vlake an gele kwa donc no do isigi woto kono do o te kuna goya tamashe o te fuye igika safani marwa to ma ke ola islamia sharia kono be alhamdulillah rabbil alamin na sera liberté ma aman chunchu ame boltoni chawde boke na muso be sika tokoma a chef wani mun na kana ni liberté sans faire kan chunchu ne na fa mala ga chawum na tanto ki chunchu dononi kai ti footing ke kwa ki tila doni wode sharia yo de foni bo liberté kono bi sika tokoma na muso ko ni toke muso be tokoma bela men aw sera liberté kono aman chunchu donon alhamdulillah rabbil alamin تمام الحمد لله ان شاء الله alhamdulillah mi ala fuka ala barkada safani marwa ni obani alhamdulillah malika egido abeni baranke inshallah tawaful ifada ko fe amaw foninga walmando ka do dunga ya rabbi mali jamana ala ga sabati mali jamana ala ka bamba mali jamana ala ka jidi alhamdulillah gouvernement ga egido ni barano ga to yambal maslama inshallah atoy tawafukli tawaful wada kana alkaba o wardama amanga vazula be kaso kanu ke inshallah ka kunda malika alhamdulillah amido okay
Mamunun banana anye kada mado soya ulu banana wallahi u ka banain bla la jarabili minangono ne banna masaka iji bara doke ne ba go banai alaga fendi o we la jarabili lo ba jumbi yafa ni ika banaya ala ba daba kama ki jumundo yafa ika ni sara kati do firdaus kono ango famia oto kunango ya tamashen banna de omunu fatwa yandu malika egido gouvernement egido anye madama do perdi ano dokera kabi madine ambala muso do be amba do be ale fatwa allah awai ote benin ko fe antara arafa keneka yere anga choroba do fana ale fatwa no amedo okuyi ya rabbi Allah ka hinawla Allah ka yafuba Allah ko dawo ne ma bijahi mustafa aiwa ni sofani marwa bani au ni chawni baraji au balmakedu ibrahim jawara kabo alhamdulillah sofani marwa wassalamu alaikum Ibrahim Jawara mafu ame segi kana kuna fonu na ameta France ka ofe France ama irawla ka foko mi Senegal jamana kuntigi no e Bassirou Diomaye Diakhar Faye ale be France ka ofe tamana ka koni ta kunye minye oye kata jera do kena ka jera mi metalike bayele maliko nasrawla minye vaccin ko eta nasraye nga ana je nyonge na nyana mi be France ka ofe ni France jamana kuntigi Emmanuel Macron ano ulu nywanyi nse sa ya yira ka foko uyu bulo no bla communiquer jamana flamin jera na ko ka sabe ka boka di kuna fondilo ba na ba fama nanzara kana ko communiquer conjoint métallique Macron aleni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ulu ka nyanyi la ko ni français Sénégal jamana kuntigi ko ale bismillah rabbi français jamana kuntigi fe ko akuna na sa forum mu no forum mondial innovation et souveraineté vaccinale o ko be ka ke français ka o fe ko de senfe sa akoni ni ashe follow u jamana kuntigi fla u ka sigi ka kuma u ka jamana ko kuma u ka hakilina bamunu be ula u be ka ni kura mu fie Senegal aleni français ni nyanche ni wati na balmaya ni sindia ni nyan bolo di nyoma la dere benina uni nyanche bela jere mi sika na fasoro ala to na jamana fla ni nyanche kuba ira ka bo fana ko minye démocratie sirawiye Senegal aleni français ko ulubo ko lew ka nyoma fe balmaya ni bariya siraw ko fana bunu nyogonche jamana kuntigi fla nye wati na de gomunu be ku yu dado ulula ubusoku bolo nyoma matuko mina siramu nu fe siramu mina na ni nafa u bela jere ma Senegali ale ka yermo haroyani français ta hukumu konnana o yesa bara bilibili bawbe munu metalike bayele maliko la kata se kurangoma kede ko minye maw deglier barala kata se vaccin ko mano oye frakal ko ye Senegal o bela jele mbala jamana kuntigi fulanu ngoni nywan fo kosebe u ka bengana ka se ko tegano bla sebe mina na bolo de nyoma yiruwa ka sinsi Senegal aleni France ni nyanche ni wati na tanu na minye jamana kuntigi fulanu u ga ni so jaw yira saka fo kube baraka tuga mununa ya sa familial bisa ke amara sini mi ma fo sebaina amo lakali mawye sini ni kuna fo ni amida yoro la ka kena kona ke tugo yi Bangladesh ka ulufi sanje ale chieni badi ke ufi ma kononton odotora akose enfe ya yira ka boko ma chama be ko lu konu bolla polisu era tumeka chama nyini jiju korala na minye jingoni ensa ko ayoro chama ni chien ni Bangladesh reta kala sa ma million kile ani biolo vla odebe o jamana en konnana islam jamana belebele badu fanado wati yelama kololo aleni sanju ko koni ko odebe ka cheni ke bi koswe ka keni uka jamana re ale sigi togoyi amara na mborola amba fo ka foko shuina sa miye deba politique ale kenem na sigi anfaya nala sonama ani farkolo nyina je kala o brable aleni Ablaye Dabo kata se je Musa Traoré ma anulu bina na nyan soro ku ka komunu nyamina ni umasara faso fe amana na andado ola shuina nege kanya muga ani kele deba politique ale keneka ka bela jelen fo ka bela jelen wala nyuma no akambe nege kanya muga ani kele no 20